Sudan, kɛlɛ min donnen don u ka jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ Khartoum dugu kɔnɔ, juguyara kosɛbɛ bi araba, diɲɛ jɛkulubaw kɛlen kɔfɛ ka wulikajɔ sabati walasa ka se ka kɛlɛ dalafagali don. Tchad, jɛkulu maramafɛntigiw minnu bɛ wele ko Front pour le changement et la concorde au Tchad, FACT, ye o jɛkulu ɲɛmɔgɔ Mahama Mahadi bila, min laɲini kɛra u ka jamanatigi Mahama Idriss Déby fɛ. Farafina gunkana kɛɲɛka yanfan fɛ, Espagne jamana jikan finitigiw sera ka Farafina subsaharien jamanaden mɔgɔ caman de ni kisi, k'a ka ca ni taamaden 2356 ye, minnu bɛɛ lajɛlen sera ka Île de Canaries bajalan tigɛ kabiri avril kalo tile 15. Tunisie, lɛrɛ damadɔ kunnafonidiw kɔfɛ, u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka fanga sinamatɔn Ennahda ka dagayɔrɔ datugu tile kelen, jɛkulu ɲɛmɔgɔ Rachid Ghannouchi ale minɛlen kɔfɛ. Zimbabwe jamanatigi Emmerson Mnangagwa ye laseliw kɛ ka k'u ka jamana kalataw bɛna kɛ ɲinan san kɔnɔ basigi ani jɛlenya kɔnɔna la.